ko ngalon bi da nyenye ni la nde fini de bi ke foyoy ba tungara ensemble instrumentali ngara muso bado ay dongli chamanda anga jamana kono akani kumai aban hagli jigi an bila mala falai jamana nyemaw jamana marabaw jamana akalfa be mamununa bi ube ku seke wulika joni chesiri la ka keni waliya tengumi an soro ka damine minye avril kalo tile mugani duru samba flani mugan ani woro la falai kana se bima minye wulumasiri tabawye uye dofara chesiri ni timinanja ka wulika jo fanta ani nani bela jilefe minye polisi la kaw ye gendarme la kaw gardu bere uruju bere suya bela jile kata se anga panguru chuguma dongo do bamanchuwale ni njua wale kaba dogo yoro uka marama fe mbogo yoro wele butu dogo yoro tu munungo nana babe kakala tu anitle minye ku flengolo chi ku da kolonchi o bela jile hukumu kona na fana janto kele do tajibi sega do tugumina anga jamana kono basigi ni lafia la maunu bulumina ukulu la kana sigi senga minye la yini bilibili bata ani woro munungera o lawala li hukumu kona na bamako panguru jigi kene no e modwo keta tokala panguru jigi kene yelema dona baraka chugola ye la kana tigila maufe fini tigila kamunu be ye ulube mununte ye ulube wulika joni chesiri ni minaunye o sigile no senga tala tiga jagulu no manga jamana kona akulu la kolosi jamana wera la sigide so munu be akulu bara oke polisi la ka ulube ko ke dugu konna na maunu bulumina la kana o bela jile sigira senga miye jamana yere ye akoni ni siti labolike abido faraka dongo do nga dugudo nga famu falai mama ni be bo ali de tiga butiki de la ika karante bliku ibuguna tika sema nga bliku abe wulika jomunu nge aka moto aka mobilu aka bolma feo abolo la feo ka hakilito abela jilena asema nga ka awbolo ina fo ti labolike arme aleka baraba hukumu konana ayaye ka voko kungokolo fanda mbanda do banga jamana kono bi ulu tuti sega toti minye mama mana na bawle strata bi fala be flama wulika joni chesiri na kesa koga olaje minye manu nye udogo tu anube tu yoro uyere madugo yoro munu na kosebe ka mona do anga macha mana straba ofe ferebe ka sigi senga kunungo minye jamana nyama uye la ini bilele ba chamamba ota kerengre nela bamanjole ni wale ke ba munu be nulu dogole do bi nulu tika yefio musaka blara koy falai sefa war milliard fla ni mamin sira ga iyad agali ale yoro yira amadu kufa ni mamin sira ko yoro yira falai milliard kele ani million kemeduru ona tagada otigima minye Abdoulaye Mahmoudou Bakay Dialloye ni mamin sira ko yoro fana yira sa fana tay milliard kele ani million kemeduru ye nampalakaw ga dangele kabe ka nyini bi minye algabas ak intalaye ni mamin sira ko yoro yira o tay milliard kele ye falai million kemeduru sedan ag ita nuba wele ko al ansari Abdel Karim al Kaldi ni mamin sira ka o yoro ye minye Bilal ak Sherifu yeba ni mamin sira ko ye o fana tay million kemeduru ye Abdurrahman Albata Al Jazari ni mami fana sraka o yoro yira ko buguna tike yira miye jamana nyamaw ye ko million kemeduru be do tikima ni Musa Kani ni wulika joni ni chesri bela jile ke kunye munye minye ni bamanchi wale ke ba nyama ba nunu uko nyini kudo kaseka kibaru fana jejele sura kadi jamana nyamaw ma miye manifu nga lakana nuka basiki be seka na tugumina arme ale ni mboloda ayira la saga foko minye Musa Kani ngoni nye ak sorole do wa be mami mba yoro don bi falai ni be sega nunu yoro do ni yo fosa gouvernement alena miye ni warla blaye ka ko onye moto munumbe falai na mafo mako moto belebele ba nunu ina fo moto taxi nyo ana munumbe bi ni mabanji wale ni nyo wale kaba wulika joke no ye ko okoni fereli jora fola anga jamana kono ni ya munumunu saloye anga dugumse ngonna na fana jora ni yoro ina me prepare la tika di falai amafo ko ka dabla peude adlone redo parce que dugu chama mabe ka wele kuluka kungola talambara do dugu seni chama me ka wele fana ina fo ga bo segu falai kata marakala kulu ba ga chogodi finitigila ka ulu koni e min fo anye ako prepare la tiga be sigira mawbulo kuna fo ndubna na ke alaka anye fo mawye haklina munu me ka fo ani haklina shumunu me ka fo maw ka do ga ko miye moto koni joliye oye sangele nyo bitlaga kura ya awulika jo to bela jile fana be sena ya sa maunu bolo mina musega lakana tugumina jamana nyamaw yo fo kungokolo fanda mbana bisaba ani kononto don tisega ke okono falai ko do na taula miye la ini wero na ke nga dugudo nga blu kuna ka foko bi
k'u kan ka wuli ka jɔ ani cɛsiri sabati sabula lakana fɔlɔ o ye anw yɛrɛ ka lakana ye fala ye an ka duw ka lakana an ka duguw ka lakana an ka kinw ka lakana o bilama an yɛrɛ kan ka se k'an jɔniyɔrɔ fin o la min ye mara kamabɔbaaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko dugutigilakaw alimamilakaw kafotigilakaw musokuntigiw ni kamalenkuntigiw y'olu bɛɛ lajɛlen wele ka ɲɛfɔli kɛ u ye banbanciya wale ni ɲɔgɔn wale tɛ se ka kɛlɛ fiyewu na an yɛrɛ m'a dɔn k'a fɔ kibaruya minnu b'an bolo an ka sirabaw an ka kɔbolo an ka dangandaw an ka maalajɛyɔrɔw ka olu bɛɛ lajɛlen saw k'u dɔn dugu tɛ bonya dugutigi ma cogo min na fala ye dugudenw fana kɛrɛbɛ tɛ ten cogo la u kan k'a dɔn k'a fɔ bi bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ k'i cɛsiri jamana ka ni laɲiniba in ka se k'a sabati wulikajɔ min filɛ senna nin ye bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛ kun ye fɔlɔ an ka jamana de ka kisi an ka sigidaw ka kisi an ka kɛ an yɛrɛ ye an k'an cɛsiri k'an jija lakana fɔlɔ o ye maanifin yɛrɛ ye fala i yɛrɛ ka lakana fɔlɔ i kɛra maa ye lakana fɔlɔ i yɛrɛ ka lakana ye yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔli min ye yɛrɛta sɔrɔli fɛn o fɛn bɛna o kɔfɛ o bɛɛ lajɛlen b'a sɔn k'a fɔ e yɛrɛ bɛ yen o la sa ɲininen don dugudenw fɛ bi basigi ni cɛsiri ni wulikajɔ ni ɲinini u k'o bila u bolodala yaasa min ye nin degun min filɛ nin ye u bɛ se ka ta ka bɔ an dala cogo min fala ye mali marali ma nɔgɔn dɛ mali de la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ ko ɲɛmaw k'an ɲɛnabɔ hali n'an ka li sen kari la k'o ye ko gouvernement nɔ don n'an m'a lajɛ ten an yɛrɛ ka an jɔ an kɔkɔla ten wuluwuluji minnu b'an ka karew kɔnɔ soso minnu bɛ ka taa an susa don o don an ka dingɛkolo minnu karilen don an yɛrɛ ka yɔrɔ minnu tiɲɛnen don n'an ma wuli k'an jɔ k'an cɛsiri n'an ko nin bɛɛ ye gouvernement ye sanji woyo bɛ taa n'an ye sanji nata in na k'a sɔrɔ gouvernement ma na dɛ sabula gouvernement ci ka ca gouvernement ka laɲini ka ca gouvernement wuli ka jɔ n'a ka sɛbɛn min na bi o ye wolomasiri taba bɛ se ka baara kɛ cogo min na an bɛɛ lajɛlen ka lafiya hakili la o ni ko wɛrɛ ti bɛn o ni moriba yaasa dɔn ti bɛn o ni ko foyi ti taa ɲɔgɔn fɛ f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn faamu an k'a dɔn k'a fɔ foyi t'an bolo ka tɛmɛ mali kan